fo ka taa diɲɛ wuli Ala t'a malo, fo ka taa diɲɛ wuli a tɛ k'a jugu sago ye, fo ka taa diɲɛ wuli a tɛ échouer jamais. Qualité fɔlɔ a ka ladamu, a ka ladamu. A ma deli k'a yɛrɛ ye faamaya minɛn kɔnɔ. Il se voit comme un simple citoyen. Très humble, très respectueux. Oui, ladamu de. Parfois, Nimba, moi, devant lui, souvent, j'ai l'impression que n'est des femmes aller venir d'Ouma, quoi. Ça me gêne même souvent. Bon, mon nom est petit, j'ai là d'Ouma, j'ai un secret d'Ouma. Parce que Outa de Kalama est le premier ministre Bené Kalama. Anga Sabali, quoi. Ambalmaou. Ngania mimbe ana. Ka an faso bɔ jugu bolo ka lakana Mali fantan naani bɛɛ fɛ dusukolo min banna k'o kɛ n'o y'a to an ye embargo kun, an ye juguyaw kun, an ye janfanw kun, ka Kidal bɔ bolo la, ka Ber bɔ bolo la, ka Tombouctou ni Gao bɔ bolo la, ka Menaka bɔ bolo la, ka AES créer. Ngania mi an bila ni dusukolo ni n'an b'o wele tubabukan na volonté mi an bila o sira kan ka gɛlɛya bɛɛ cɛci fo k'o niveau sɔrɔ. N'an sɔnna mɔgɔ dɔ, kumakan dɔ, walima événement dɔ ka o volonté cassée, o y'an ka ko bannen ye. Parce que i ni mɔgɔ min bɛ kɛlɛ la n'i y'a ka volonté cassée, c'est fini pour la personne. Kunnafoni minnu bɛ ka di réseaux sociaux kan, tubabu médiaw la, marifa kisɛ de don min bɛ ka an ka volonté viser ka casser. Volonté tɛ mɔgɔ min na, i tɛ se ka avancer, i tɛ se ka taa ɲɛ, i tɛ se ka gɛlɛya kun, i tɛ se ka baari ta i ni kɛlɛɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ parce que volonté cassera. Très très important. Deuxièmement, o ye siran ye. Fo mɔgɔw k'a dɔn ko an bɛ kɛlɛ sugu min na, an tɛ ka kɛlɛ ni marifa kisɛ dɔrɔn ye. An bɛ kɛlɛ ni mun fana ye? Jatigɛ, siran. C'est une arme. La peur est une arme. On appelle la stratégie de la peur. Le terrorisme peut fonctionner sur la base de cela. Aw kana sɔn mɔgɔw k'aw ja wuli k'aw jatigɛ. Jatigɛ de bɛ na ni yɛrɛmajigi ye, ya jatigɛ de bɛ na ni désespoir n'o ye jigilatigɛ ye. Jatigɛ de bɛ na ni ɲɔgɔn jalaki ye. Jatigɛ de bɛ na ni désordre, confusion générale n'o bɛ taa wolo échec la. Kunnafoniw de jɔyɔrɔ ka bon jamanadenw hakili welelen don jatigɛli la ka tɛmɛ fɛn bɛɛ kan. Marifatigi tɛ se k'o kɛ. A dɛmɛbaga sira wɛrɛ fɛ n'o y'a branche politique, branche sociale, branche médiatique, o de bɛ se ka marifatigi dɛmɛ pour que o objectif bɛ se ka atteindre cogo min.